Easy Boys Entertainment. Dédicace à son excellence, monsieur le président du mouvement républicain, Ania Kamara. On comptait et on comptera sur vous. Ambalma Malion, assalamu alaikum. Ambalma ke Ania Ibrahim Kamara Kumakando, mouvement républicain président. Anya me ko mal doya misiri kono wulila ko fuka président la transition ka a bunyaki anyo kuma mi me o kuma ma beama fiu o ma beama kadaka président la transition ni ale de be fangala bi abe fangala malien bedi malien be kan ademe elle saka se ka transition là-bas here kono akala ni président sigi jele anti balawunina anti kurita fe anti fitne fe anga jamana kono me bende fe anga jamana kono otuma beki chesiri alibi anga colonel Assimi Goïta anga deme anga mogo chamanche fanga yembe se ka laban here kono nyamma. Au fol encore, mena kuma sara premier ministre Choguel Maïga de la. Choguel Maïga an nana ye k'a fɔ kabini sigira i ma fosi de yira na min b'a to an bɛ se ka da la k'a fɔ ko ala la fanga in ni jɔyɔrɔ in mina kalifarira a fanga b'i la a se b'i ye a dɔnniya b'i la a ŋaniya ɲuman b'i kɔnɔ. Kadaka na injustice sera ta charia sera kono maminu ye charia soso ka ke sababu ye ka mali nafolo ko détourner ko lafu fo ka tila ka taa se minnu ma minnu yɛrɛ fɛnɛ ye maliyɛnw faga k'u to marche la k'u b'u ka droit u ka ake bo ɲininkali la ka t'u faga k'u to ake ɲininkali la an bolo ni e kɛra premier ministre e ka fɛn fɔlɔ tun bɛ kɛ min ye o ye k'a ɲini justice fɛ a ka olu mɔgɔw nɔ minɛ k'u ɲininka anw minnu ye mali wari détourné anw minnu ye ordre di ko ka taa maliyɛndenw faga u bɛ manifestation na aw y'o kɛ ko min kama ɲagata min kan ka jigin u kan o ka jigin u kan Choguel Maïga m'o kɛ Choguel Maïga wulila de ka taa olu mɔgɔ dɔw ni siga kelen de u la k'olu de ye olu mɔgɔw ye olu de tun b'o o kow bɛɛ ɲɛma ale wulila ka taa olu de fo Choguel hali bi an ma se ka faamuyali k'o ko la n'i y'an lafaamuya o la o bɛ fisa an ma kosɛbɛ. Kabo la kana politique sira fɛ accord min n'a signera rebelle ni Mali gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ fɔ ma ko accord d'Alger an bɛ fɛ ka Choguel an bɛ fɛ k'a dɔn i hakilinata ye jumɛn ye accord d'Alger kan balisa an kamana gannen don sani bɛ kɛ premier ministre ye i ko accord d'Alger man ɲi. I kɛra premier ministre i ko fɛn dɔw de bɛ accord d'Alger kɔnɔ olu de man ɲi olu de kan ka labɛn fɛn minnu b'a kɔnɔ n'olu man ɲi an bɛ fɛ i ka jamana ladɔnniya olu la an bɛɛ k'o dɔn a bɛ labɛn cogo min na i k'o labɛn cogo fɛnɛ fɔ an ɲɛna o n'o tuma ani mɔgɔ minnu bɛ n'o labɛn a ka d'an ye an k'o mɛn i da kɔnɔ Choguel Maïga sabanan ye min ye o ye élection yɛrɛ kalafili yɛrɛ bɛna labɛn cogo min kalafili labɛnni i ko organe indépendant dɔ de b'i bolo i bɛn'o sigi o de bɛna kalafili in labɛn nka an ye min faamu i ka kumakan na kalafili n'o labɛnna i ka organe indépendant fɛ a bɛ se ka kɛ dɔ bɛ fara cɛmancɛ fanga kan diinɛ min dira cɛmancɛ fanga ma waati min dir'u ma a bɛ se ka kɛ dɔ bɛna fara o kan. Choguel e ni jɔnni bɛnn'o la i ni maliyɛnw bɛnn'o la ou
bien comme e premier ministre bi e be fait doni ka faroka mo ni be fa mali fanga ka soro ibita kalafiri la ibi chese ki labe kata kalafiri la malion anga voter ye ga ka fo kibina ni fere ibi do kere ka ibi do fara transition ka o tena na labani foshe ni fitnete otuma sabali iko bo I akila nobi I akli kono o kubu kili kono na Choguel Maïga nyinyi nga ya korole ni ka organe indépendant ni yo sigi ka élection organisée otuma organe jumé de bena certifié ka préparatique ka sementia ka fo e ka organe indépendant baramike o baranyena ali bi imi damago okumala kuma bebe Choguel dafo okuma o kunu bebe ato bibina ni dalen bala ko Choguel tese ka premier ministre ka abarake ka malien duru sewa Choguel affaire foshita kono Choguel Maïga a donia tala Choguel Maïga wa angania ere ta kono otuma sani ka nga temps perdi ay kalo kono to perdi premier ministre koro min temena e fere kana nambla kamna kalo fla kalo sa perdi amba nyini fe ika walambla atumala ambi fo iye ninke o wasake walambla Colonel Assimi Goïta premier ministre wore nomi ni se ka barake kanye ni ti barakele ni mina tane temps perdu la o ala kan kishi fitna mi mina bo kono mani magotola Choguel Maïga ibe démissionné walma Assimi bila démissionné ne balmo ni tué ne ka bit moy akato ben na sallallahu Muhammad ani ci anu baraji